dugu diya yɔrɔ dɔn ma sɛbɛ kɛ. Ɛ Dili, i m'a dɔn e tɛ miiri. Ɛ muso tɔw b'a la ka ɲini ka furu ka bɔ u faso la, nka e b'a la de ko f'i faso ka k'i ta ye. Wallahi jeli sara ni karamɔgɔ delila ka nin kuma kelen fɔ ne fɔ ne ɲɛna. Ni sɔgɔra n taara n ka sogo fa ɲɛna, a ko kɛ manamanakan ye karamɔgɔ dɛ. Nin jo bɛ la ko i ci yɛrɛ de ye nin ye i tɛ kuma ɲuman fɔ mɔgɔ sogo la diɲɛ na. Non, merde. Karamɔgɔ wazɛ mɔgɔw tun y'a fɔ ne ko karamɔgɔ bɛ dɔɔnin kɛ, ne y'a sɔrɔ karamɔgɔ tɛ pa faga dɔn. Mais e yɛrɛ k'a lajɛ, mɔgɔninfin bɛna kungo fɛ e b'i jɔ ko yanni tile 3 cɛ k'o bɛ sa. Karamɔgɔ lankolon, e k'e lɛba nin, ne t'a dɔn e ye mun mɔgɔ qualité ye quoi. Yanni tile 3 cɛ ne bɛ sa, bi bi in na ne kɔni bɛ min kɔni f'i ye. Yanni tile 3 cɛ ne bɛ sa, karamɔgɔ ne y'i to yen k'a fɔ ko tu dangaden taatɔla filɛ, walayi bilayi. Karamɔgɔ est-ce que e bɛ ne dɔn? Bi bi in na adamaden yɛrɛ, e bɛ se k'a fɔ ne ma ko ne bɛ sa yanni tile 3 cɛ cogo di? Ni ma muso furu ma den sɔrɔ, n bɛ sa cogo di? Cɛ an ka ɲɔgɔn bonya sa, ou bien mun de bɛ yen? Ne kɔni bɛ min f'i ye, to i ka so in kɔnɔ dɛ, n'i bɔra n'i ye kare kɔnɔ, walahi mɔgɔw b'a fɔ ko kɔlɔnkala ti don sɛ kɔnɔ, wala a tɔ de ko b'i kɔnɔ. Ne y'i minɛ haramu b'i bugɔ ha. Non, hali ni polisi 278 kɔrɔ tɛ se ka ne lajɔ. Parce que ɲɛnɛmaya kɔnɔ, aw karamɔgɔ mɔgɔ, aw mɔgɔ nasugu de bɛ ka karamɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ. Karamɔgɔ lankolon, karamɔgɔ piripara, karamɔgɔ hasidi, mɔgɔ fɛn kunta. E mun mɔgɔ sugu ye de? Ah, cɛ karamɔgɔ bɔ, wala e cɛ, wala bilayi bɔ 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 karamɔgɔ e. Non, Ayisa nin ko sugu man di ne ye quoi. Ne mun ko sugu ye de? E ka lɛ, e bɛna tɔgɔ tiɲɛ komi sa, n'i ma san ne ye, n'i ma san ne ye. Non, Ayisa, ko sugu dɔ bɛ an k'olu dabila quoi. E ni Ala n'a kira cɛ, bi bi in na e bɛ n'i jɔ ne ma, a lɛ bani, an k'a ta an k'a lɛ, ne ma muso yɛrɛ furu fɔlɔ, n bɛ sa cogo di? N fa, hakɛ to dɛ. Ayisa, k'a hakɛ to cogo di? Ne tɛ se ka hakɛ to quoi. Min kɛra ne t'a dɔn, ne nin kɛra hali maa tɛ nin k'i jugu la. Ah, hali maa tɛ nin k'i jugu la. Ayisa karamɔgɔ, hali maa tɛ nin k'i jugu la quoi. Nin fɛn sugu man di ne ye o. Patron, e ka sabali. An y'e deli yɛrɛ de, e k'i bolo da i dusu kan. Mun tɛmɛna e ni karamɔgɔ cɛ? Ɛ Dili, i fana ka kuma fɛ sa, n'i kɔrɔkɛ de bɛ ɲɔgɔn na. A k'a faga kɛ ne tɛ taa si la. Mun tɛmɛna ne karamɔgɔ cɛ, o tɛ se ka ɲɛf'i ye koyi. Karamɔgɔ ye mun kɛ ne la e b'a dɔn. Karamɔgɔ ko yanni tile 3 cɛ ko ne bɛ sa cogo di? Munna ne bɛ sa? E bɛ sa, e ma foyi foyi k'a la k'e bɛ sa. N lajɛ kɛ n tigɛ cogo ka ɲi, n cɛ ka ɲi, fɛn bɛɛ. Ko n bɛ sa yanni tile 3 cɛ cogo di? Cogo di? Ayi, i tɛ sa sa, foyi de t'i sɔrɔ. Nka anw yɛrɛ de y'e deli Ala ni kira kama, e ka nin ko in bila tan. Maaw tɛ jɛ ka kɛ kelen ye o, tare de dili. Nin ko in bɛ cogo min na. Jamu duman fɔlɔ. Kamara. Kamara. Aa Kamara. Karamɔgɔ Wɛnzɛn, a dɔgɔnin de ye anw ye quoi. I y'a mɛn wa? An filɛ, an tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ. A to yen an kama, Ala ye kira kama i ka nin ko in bila tan. A ye mun kɛ a ma ɲa dɛ. Jamu ɲuman mun yɛrɛ b'e la tan? N'a fɔra k'e bɛ mankan na du in kɔnɔ yan, a cɛ man ɲi sa. Ne ye jeli de ye. Sigi nama fara Kamara ani tabu nama fara Kamara. Kama tigɛra sɔgɔma ani nunfakura, kama tigɛra wula fɛ ani nunfakura. Ko biɲɛjan kelen de ye kamajan fa, subaw ye kamajan ji la filɛ. Cɛya tɛ taa suya kɔ. Mais i bɛna n jogin yan karamɔgɔ fɛn jeli sara. Hakɛ to, ne fa i bɛ sabali. An bɛ kuma fɛ, n'Ala sɔnna a tɛ segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan. Sarɛ, a yɛrɛ bonya kama n bɛ taga, mais min ka di ne ye i b'a dɔn wa? A ka di ne ye k'a to n ka tafu 2 t'a la quoi, tafu 2 pewu. N t'a juguya o, n b'a kɛ tan, n bɛ dibikurunin kala siɲɛ kelen, ne m'o gibiw. Walayi o siɲɛ 2 dɔrɔn, n t'a bugɔ kosɛbɛ. Awɔ, e delila, e delila. Ayisa, e yɛrɛ ɲɛ b'an kɔrɔkɛ, ne ka bugɔli tɛ ko la sa. An y'i deli sa patron, e yɛrɛ de delila, e ka taa. An bɛna kuma min don a tulo la, walayi a tɛ segin. E ɲɛ bɛ ne tigɛ la. N ɲɛ b'a la. Ma kogo gosi a. N tigɛ bɛ ka ŋɔɲɛ, ne ma tafu 2 ta la, n bɛ taa waliden dɔ bana kare kɔnɔ koyi. A tun ka tafu 2 kɛ nin na. Ni nin ma karamɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ka tafu ta. Wala, a tun ka tafu 2 ta la, tafu 2 dɔrɔn. Ayiwa, tafu ko in. Ayi, n ka ca labɔ kɛ, e mana deli la. Ɔ, ne e tɛ ka ne lamɛn. Ne y'i lamɛn, ne ye bonya de ye o. Ne ye bonya e bonya kama n ko n bɛ tafu fila kala sinon min kɛ ne b'a dɔn i bɛ nin kolon ala in na. N'i ye mɔgɔ o to yen. Ayi sa. Parce que ne fana ɲɛ b'e la cogo min ni e ye tafu fila k'a la dɛ a bɛ sago 20 de kɛ wa a bɛ don kaburu 40 de kɔnɔ. Walayi n t'a faga. N t'a faga. U ka bugɔli qualité dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko dibikurunin yɛrɛ e ma o ye fɔlɔ. C'est à dire n'i ko ta n'i ye kɔngoloni walahi n'i ye nin kɛ ka cɛ o cɛ minɛ. Ne bɛ to yan k'a deli. Barikaden ne ye deli. Dugawuden hɔrɔn de bɛ deli n'a bɛ sɔn jeliw ta ma. Sinon an ye ɲɔgɔnna caman ye an ma kala bila an da la ka bɛn n'u ye o. Wa fɔ a ye dɛ n bɛ kare kɔnɔna tigɛ la n bɛ dugu kɔnɔna tigɛ la hali a ka ɲɛgɛn n'a donna a kɔnɔ ne y'a minɛ n b'a k'a kun ko wo f'a ka ko wo ye. Awɔ awɔ an sɔnna i delila k'a mɛn awɔ an sɔnna. Est-ce que nin n'a hakili de. Ayiwa a ko mun ko hakili tɛ wa. An ko karamɔgɔ Wɛnsɛn a ye ko mun kɛ a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ sinon maa kɛnɛma ba tɛ o. Ayi hakili tɛ yen. Ne kɔni tɛ a ka jɛgɛ kɛnɛ dun nin y'a bannen ye hali ni Bamakɔ b'an kɔrɔ yan a tɛ jɛgɛ kɛnɛ dun tugun. A tɛ bɔ tuguni a k'an bɛn. I ɲɛ bɛ dɛ kɔngɔ de bɛ nin na an ni sɔ ni fatɔ juru sɔrɔ ye kelen yan. Dili de ne yɛrɛ kun ni ta kɛra dabaliban tan ye karamɔgɔ Wɛnsɛn b'a ka maa yɛrɛ suwaba la nin cɛ ye fatɔ de ye nin b'a ka koba yɔrɔnin kelen. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ten a ye nin ka wari minɛ k'a dun de dɛ ka ban ka baara kɛ. E yɛrɛ k'o lajɛ e karamɔgɔ Wɛnsɛn kabi Ala y'i da an b'i ye dɔnni kalan na kabi Ala y'i da i tɛ fɛn dɔn tile kelen tile fila ka wuli k'e kɛra karamɔgɔ ye han. Ni cɛ ye kuma dɔ fɔ ko walayi k'ale bɛ karamɔgɔ Wɛnsɛn faga n'o kɛra. Alihamudulilayi rabil alamina o du kɛlen ne Dili ta ye o. Jumɛn? O ye du kɛlen ne ta ye. Dili i m'a dɔn e tɛ miiri. Muso tɔw b'a la ka ɲini ka furu ka bɔ u faso la nka e b'a la de ko f'i faso ka k'i ta ye o tuma e bolo an bɛ kulonkɛ de la yan. Ne ɲɛ bɛ dɛ an ka nin kuma in ta sinon nin bɛna wolo kuma. A ka wolo la. Alihamudulilayi ayi Bamakɔ yan n'i ma sɛ ba maa nasuguya bɛɛ ye. Nin tɛ baga ma ye. Ka na n ɲininka min kungo f'i ye bɛ tila ka n dɔgɔya fɛn min kamalen i kunna jara fɛn bɛɛ la ten ni ne tun bɔra ka nin e sɔrɔ yan ne tun bɛ ko sigi la i ma sigi ni min ye batarama bilalen n'a furubaden ne b'a tigɛ k'e la wa hali sini ne ma saraka bɔ i bɛ sa sini kɛnɛ ne y'a fɔ e nin ye mun ko nasuguya ye. Ne ko ko karamɔgɔ mun de tɛmɛna e ni fatɔkɛ in cɛ. Alihamudulilayi e Dili Sarɛ e nana yan nɔ k'i sugona. E ko k'i sugona ne y'i ka sogo kɔrɔ ɲɛf'i ye e bɛ ne dɔgɔya. Ayi Dili an ka tiɲɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ Wɛnsɛn bɛ k'an ka so kɛ batɛmɛ sira de ye o fana man kan. Karamɔgɔ Wɛnsɛn y'an dɔnbaga cɛ bɛɛ b'an ka du in dɔn bi. O tɛ sa o tɛ sa sa dɛ a kɔni b'a dɔn ne bɛ sogo kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye bi la ko tɛ. Karamɔgɔ. I jɔ sa kamalen nana yan nɔ k'ale sugona sogo juguba dɔ la k'o kɛ mɛ k'ale kamana gan ne ko n k'a k'o ɲɛfɔ ɔ k'ale sugona ko. Ale tɛmɛtɔ yiri dɔ kɛrɛfɛ ko misi kunkolo bɔra o yiri sanfɛ ka bin ale kan. E kɔni b'a dɔn o cɛ man ɲi. An ka sira tɛ karamɔgɔ ka nin kuma ninnu na koyi hali bi dɔw nana fɔ k'o don ko misiri la k'i ko baya de tun b'i bolo misiri kɔnɔ. K'u ye kɔfɛ misirinin tigi la. Bilahi o tɛ ne o ye alimamijiri de ye. A bɛ ka alimamijiri de tɔgɔ f'i ye bilahi depuis Ala ka karamɔgɔ Wɛnsɛn da i y'a faamu la ne ma deli ka maga o ka fɛn. E ko ko mun ye nin cɛ bila? Anw ko misi de bɔra ka bin ale kan k'a to sogo na k'ale kirinna. K'ale kirinnen k'ale ma se ka wuli ko f'ale jɛ yɛlɛ wagati o kɔni ye saya de ye. Ne ko n ko n'a m'o saraka de bɔ yanni tile 3 cɛ i y'a faamu b'a la a bɛ yan to. Walayi Dili Sarɛ karamɔgɔ delila ka nin kuma kelen fɔ ne fɔ ne ɲɛna. Ni sogora an taara an ka sogo fa ɲɛna a b'o kɛ manamanakan ye karamɔgɔ dɛ nin jo bɛ la ko i ci yɛrɛ de ye nin ye tan i tɛ kuma ɲuman fɔ mɔgɔ ka sogo la diɲɛ na. Dili dɛ yɔrɔ min karamɔgɔ yɔrɔ min ye jalaki ye ayi yɔrɔ min ye jalaki ye ni maa nana a ka sogo ɲɛf'i ye e man ka girin ka o bisigi ni saya ye o. Saya tɛ o se karamɔgɔ Dili Sarɛ ne fana y'o dɔnni de kalan. Ala ko k'i kana na maa nɛgɛ nkalon kan i y'a faamu b'a la ne ye tiɲɛ de fɔ ye o de ma diya ye. O de la aw tɛ tiɲɛ fɛ. N'i ye karamɔgɔ bɛ nin dabaya la kɛ an ye cɛ deli o de don cɛ tun b'i faga an tun tɛ. A kun ka n'a deli. Aw yɛrɛ sali de ka di. Caman bɛ ne dɔn. E Dili Sarɛ kɛ ne bila ka don de kɔnɔ aw bɛ taa dɔrɔn du bɛ kɛ ne jigi ta ye. Dili muso bɛɛ bɛ miiri muso bɛɛ bɛ Ala deli u ka b'u u somɔgɔw kan ka taa wali du kɔnɔ nka Dili e bɛ fɛ an ka sa e ka du ta o y'i kɛlen wata kana se Ala k'i kisi o ma dɛ sunguru i tɛ furu ɲini ten. I ye kelen kɛ a tɔ ye den min ye koyi. Ne bɛ fɛn dɔn bi o ma ne bila yan nɔ mun na i ma cɛ ɲini ka di ne ma. I ka fɛn dɔnbaliya de y'o ye. Karamɔgɔ Wɛnsɛn nin ka barika bannenya kun fɔra ne dara la sisan. Dili Sarɛ i bɛ ka don hors sujet la dɛ. An kana dɔgɔya dɛ. Dili. An bɛ ka fili ɲɔgɔn ma dɛ. Yafa ma. Ne ko an bɛ musɔrɔ siri sisan. Sarɛ ne bɛ nin ko in na cogoya min na i y'a faamu b'a la ni Ala ni kira cɛ fo ka taa ne karamɔgɔ Wɛnsɛn sa ne tɛ sogo kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye bilen. Bari ni ne nana aw ka sungow kɔrɔ fɔ a bɛ ne kɛ maalankolon de ye. E m'a fɔ sisan ko ne ye maalankolon ye. Maalankolon dan. Wa an bɛ mun kɛ sisan I ka so wɛrɛ ɲini quoi, i ka to ka t'i ka ko ninnu kɛ yen. I bɛ ka mɔgɔ dɔnbaga caya, walahi ka cɛ. Karamɔgɔ, Dili ye kuma min fɔ, o kuma ye tiɲɛ ye dɛ. Sare. E bɛ dɔnni ko fɔ, e bɛ dɔnni yɛrɛ dɔn wa? Sare. E tɛ ba baga de dɔn. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ nkalon kan. Ni. E. Dili sere fana ka fɔ ko ne tɛ fɛn na. Walahi karamɔgɔ Wɛnsɛn, e tɛ se ka bisimilayi bɛɛ fɔ ka ban. Walahi Sare m'o dɔn. Bilahi ne bɛ bisimilayi dɔn, ne bɛ aramani dɔn, ne bɛ arahimi dɔn, ne bɛ maliki yomidini dɔn. Sare dɛ, e bɛ ka kule ne ta da la o. I y'a fuma bala yan sigida in na yan, kɔngɔ bɛ kɛ e bɛ wele wa? I tɛ jeliya dɔn nin. Ne de ye ba. An bɛ jeliw dɔn koyi, bilahi e tɛ foyi dɔn. Dili. I tɛ foyi dɔn. Aw fila si tɛ ko filɛ. Dili dɛ, bon e ka taa. E yɛrɛ e ma deli ka sun kɛ foyi. I b'i dan kunna k'i ye dili. E yɛrɛ b'i yɛrɛ kɛ jagoya karamɔgɔ, karamɔgɔ b'an siyaw la wa? Baasi tɛ, e ka taa sa. Komi sun watakɛnɛ su fana t'an siyaw la koyi. Bilahi b'an buruju gosi, muso foyi tɛ yen ko e ye âge min sɔrɔ ko k'u ma furu an ka dugu kɔnɔ. E yɛrɛ ban bɛ furu ma. Wata. E ko cogo di ko ne ma wele kɔrɔ la yan? Bilahi ma wele kɔn foyi la. Walahi karamɔgɔ, ne de tɛ sɔn ka sumu sigi yan kare kɔnɔ. Dili Sare. Walahi. N'i y'a bɔ Sinali ka kɔngɔ min kɛla kɔsa in na, e ma wele kɔn foyi la. Ne fana bɛ ɲininka o. Kabi Ala y'e da, e delila ka wajulu sigi wa? Sare, bilahi ɲininkali kɛ ekɔlisoba la yan, ne bɛ wajulu kɛ yen nɔ, i y'a faamu la, fɛn domaso domaso. Karamɔgɔ bɛ se, Sinali ko k'ale nimisara kun min na yɛrɛ, ko jeli Sare ale ka so. I tɛ se sumu na foyi. Karamɔgɔ dɛ, ne tɛ se sumu na, nka ne ni n ka ko bɛɛ, ne dɔnnen don ni e ye. Sare, bilahi taa wajulu kɛnɛ kan, i y'a faamu la, ne bɛ wajulu kɛ, i y'a faamu la, diɲɛ don o don tɛrɛma la yan, ni domaw bɛ yen, ne bɛ wajulu kɛ tɛrɛma la. Kana n'i tɛgɛ su ɲɛ. Ne bɛ wajulu kɛ tɛrɛma la, Sare. N'o ko tɛ sa, o ko ten ko basa kɛrɛfɛ mɔgɔ t'a dɔn sogo ye, sinon Sare bilahi bɛɛ b'a dɔn ne ye maaba ye. Ne mago b'e la, i bɛ yan nɔ diɲɛ don o don, mɔgɔ dɔ de b'a la k'i b'a la k'a a ka kow tiɲɛ. I b'a la ka mɔgɔw ka ko ɲagami. Nafa foyi t'i la yan. Walahi hali fu ka fisa ni e ye. Bilahi fu ka fisa ni e de ye Sare. Jɔnni. Sare fu ka fisa ni e de ye. Fu ka fisa ni jɔnni ye. Android bɛ ne bolo, Android b'e bolo wa? Nin b'e bolo. Sare. Dili, téléphone écran toussement bɛ ne bolo. Kabi Ala ye nin da, e tɛ bitomani de y'an bolo wa? Sare waso ko la wa? E bɛ kɛ bitomani batiri la. A ma sari la sa, ne ma fɔ k'i k'o bɛɛ fɔ. Sare waso ko la. Waso ko la wa? A fɔra ye ko ne bɛ san tan de. Ne ka sira bɛ ka Android la. An ka bitomaniw m'an bɔ koyi. I bɛ taa nin téléphone ta, ni ne kelen bɛ k'an ka compteur crédit bɛɛ ban. E ka sira bɛ ka Android la. Android bitomani bɛ ne bɔ. E kɔni e b'i si kɛ minɛ nɔgɔko la. N'i ma, ni Ala ni kɛra cɛ, ni e ma furu ɲini Dili. Dili ni e ma furu ɲini, i denw bɛ wolo ka tila ka furu k'e to yan bilahi. Ne y'o de fɔ, n'i y'a dɔn k'i ye karamɔgɔ ye, mun na i tɛ furu ɲini ka di yan? Ne ka furu ɲini ka di yan. Jahili cɛkɔrɔ ye. E bɛ furu de fɛ. Nin dun ta, nin dun bɛ kɛ ne ta ye, ne jigi b'a la. Awɔ, o y'i ka laɲini de ye o. Nka i bɛ s'an ɲɛ koyi. Bilahi Dili, e yɛrɛ kan ka maloya ten. E man k'i bo kan bo kan bilen. I si kɔrɔla ten, i kan ka furu sa. I ɲɔgɔnna bɛɛ taara. So kɔnɔ dɛ, bogo kuma min b'a la nin, an bɛna tiɲɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Bilahi i ɲɔgɔnna bɛɛ taara. Walahi tɛ kora la, n b'i tigɛ han. Dili ka ne ci. Ayiwa kuma banna, ne bɛ don. Bari u ko ten ko ni denmuso bilahi ni denmuso kɔrɔbayara n'a ma hakili sɔrɔ, a bɛ miiri nin ko nasuguya nin de la. Cɛ baraba min bɔra i ka so kɔnɔ sisan nɔ ka na kuma kɛ yan, o y'a da sago bɛɛ fɔ ka taa, i ma se ka kuma o. Dili, i seri i yɛrɛ. O tun b'i bo de dɛ an kɛ. Walahi, balimaya de kama ne kuma na o. Fantanden tɛ dugu diya yɔrɔ dɔn. N'i ma sɛbɛ kɛ, i bɛ t'i ka minɛnɔgɔ ko la yen.